يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambi masara manifo ka barka da alimi sonani ka biduya irana ka fuli ani walin mando ko la si okelengena na bela telema amunu be ka ka jem kan flen watina jem kan mini amba fama faso jokene ka wuli ka joke ka nyeshi an ka jamana baymani oye ba mali baye abse ka wuli ki jotinti sanfe tugomna ni jem kan abeteme jabarani so sanfe ni amba fama ko telenyeta nazarakana doko ko nyeta tv ka ofo ka awalin mando Bamako ya Mali fan wɛrɛw fɛ hakaja ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ anw ka jɛmukan in kɛnɛ kan an bɛ deli k'a fɔ maliden ye maa fila ye ala ye min garisɛgɛ bɛn jamana yɛrɛ kɔnɔna ma n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don yan ma hakaja ka taa se min yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna ma walima min sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana wɛrɛ ma ni o ye anw ka tunkarankew ye tuma ni tuma n'u ye waati sɔrɔ ka na jamana kɔnɔna na u wele ka na an n'u ka se ka barosigi kɛ barosigi min ni an bɛ se ka fɔ tɔnɔba bi sɔrɔ a ko la bari olu ka hakilinata an'anw yɛrɛ ka hakilinata olu fanga ani anw fanga k'a fara ɲɔgɔn kan walasa jamana in bɛ se ka jɔ cogo min na o ye an ka wulikajɔ ye o kama bi an ye wele bila an balimakɛ dɔ ma ni o ye Sumayila Tarawele Sumayila Tarawele ale kɔni tɛ maa dogolen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tele ɲɛta filɛbaw ani arajo ɲɛta lamɛnnikɛlaw bolo Sumayila Tarawele maliden ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Congo Brazzaville ma Congo Brazzaville ale ye farafinna camancɛ jamanaba dɔ ye ni malidenw ka ca ni jamana kofɔlen ka kosɛbɛ kosɛbɛ an ye wele bila Sumayila Tarawele ma bi an n'a ka se ka barosigi kɛ jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma communauté malienne main dans la main wulikajɔ ni cɛsiriw k'o bila sen kan malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ni jɛkulu tɔnɔbɔ cogo min na o kɛra ale ka miirinata ye farafinna camancɛ bolo kɔni ka maa dogolen tɛ Congo Brazzaville Congo Kinshasa ka taa se Gabon ma Guinée équatoriale ale ka wulikajɔ bɛ se malidenw ma nin yɔrɔ kofɔlenw bɛɛ lajɛlen na an ye a wele ka na bi an n'a ka se ka barosigi kɛ malidenw ka lahalaya a bɛ cogoya jumɛn na ni jamana kofɔlenw kan an bɛ don min na i ko bi ni jamana kofɔlen ninnu kan diinɛ bɛ malidenw bolo cogo jumɛn na a matarafali degun t'a la wa camancɛla fanga min filɛ nin ye sen kan anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko transition olu fɛla ye mun ye a la réseaux sociaux ni o ye bɔlɔlɔ ye a kana bi kuma caman bɛ bɔ maaw da min ye kuma porokotolu ye olu bɛ jamana minnu kan maaw kan k'a kɛ kɛcogo jumɛn na bilasiralikan ni ladilikan jumɛn bɛ Sumayila Tarawele bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Congo Brazzaville Congo Kinshasa ka taa se farafinna camancɛ bolo yɛrɛ jamanaw tɔ bɛɛ lajɛlen ma ninnu na kɛ ɲininkali min na tɛnku Sumayila Tarawele la nka yanni an ka taa ɲɛfɛ an bɛ kuma di a ma fɔlɔ a ka foli kɛ ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na yanni an ka tɛmɛ ni ɲininkali ye Sumayila Tarawele salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di? Ɲanbele. Baasi t'i la? Alhamdulilayi. I Tarawele. N bɛ Ala tanu. Kɔɲɔmuso bɛ cogo di? A bɛ yen baasi foyi t'a la. A bɛ Brazzaville yen nɔ. O ka di n na n'i tora k'o ɲininkali kɛ ko daminɛ na. A bɛ wusa o la baro tɔw bɛ ɲaga. Kɔɲɔmuso baasi t'a la? A bɛ yen baasi foyi t'a la alhamdulilayi. An b'a jigiya ni Ala sɔnna kɔɲɔmuso bɛna wele bila an ma sɔɔni. Inshallah. Hakilimaw b'a faamu. Ayiwa Ala k'i n'a kan bɛn. Amina rabi. Ala k'aw funu fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ami ami. Ayiwa Sumayila Tarawele foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma yanni an ka tɛmɛ ni ɲininkali ye. Ne don Sumayila Tarawele. Ala ye n sigiyɔrɔ bɛ Congo Brazzaville ma. Tabarikala. Alhamdulilayi hakili la sana sini u bɛ salon de dɔn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin studio in kɔnɔ an bɛ Ala fo fɔlɔ ka barikada Ala min ye bi fana yira an na donc mɔgɔ caman fatura o kɔnɔna na mais Ala y'a yira an minnu na an ka ɲi ka Ala fo ka barikada Ala ka hinɛ banbaatɔ la Ala k'an yɛrɛ fana si caman d'a ma ni kɛnɛya n bɛ foli di tunkaranke ma diɲɛ fantan naani kɔnɔ
ka tila ka foli di tele ɲɛta maaw ma a direction fo a baarakɛla bɛɛ u ni cɛsiri u ni timinandiya n'i y'a ye n bɛna teleso in na yan ka sababuya kɛ malien de l'extérieur b'aw fɛ kojugu u b'aw ka telew lajɛ puis ko minnu bɛ tɛmɛ aw ka telew la o de ka di anw ye ladamu b'a kɔnɔ donc o de kama ko n bɛ foli bila tele ɲɛta ye a n'a baarakɛlaw bɛɛ ka foli bila malien de l'extérieur bɛɛ groupe tɔgɔ ye communauté malienne main dans la main donc bakuruba foli la n'an b'a fɔ ko CMMM donc an sigilen don Congo Brazzaville voilà alhamdulillah ayiwa Sumaila Traoré an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna k'an ka wele jaabi bari i bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na nka wulikajɔ ni boliboliw fanga ka bon hali sisan i bolila ka bɔ yɔrɔ dɔ de la ka se ka n'an ka wele jaabi ani ka se ka nin barosigi in kɛ an bɛ i yɛrɛ fo i ka cɛsiri la ka ɲɛsin tele ɲɛta yɛrɛ kanuni ma ayiwa o cogo kelen na an bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen fo Afrique centrale la Gabon Guinée équatoriale Congo Brazzaville Congo Kinshasa Angola ka taa se Centrafrique ma ni jamana kofɔlenw bɛɛ lajɛlen an bɛ malidenw fo nin yɔrɔ kofɔlen bɛɛ lajɛlen na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo Brazzaville ka taa se Pointe Noire ma hakaja Congo duguba wɛrɛ tɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn san 2019 ala y'a kɛ tele ɲɛta ye wulikajɔ kɛ Seyda Mariam Dambele ka taa se tele ɲɛta yɛrɛ ɲɛmaaba Elayi Sidi Ibrahima Jire Usaze Abubakar Tolo ka taa se u ka caméramanu ma Salfu Ɲare ni Munir Jire u ye tagama min kɛ ka taa Congo Brazzaville n kɛra bonya ye a kɛra karama ye an bɛ Congokaw fo ka fɔ ko don n'a nataw la ni ala sɔnna ma la u yɛrɛ na ɲanbele u ɲɛ la walasa an na se ka taa u baro cogo min na Congo Brazzaville kaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ayiwa Sumaila Traoré an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye i bɔra sisan ka jɛkulu min tɔgɔ fɔ ni o ye CMMM communauté malienne main dans la main nin ye jɛkulu ye e min ɲɛmaa ye jɛkulu in yɛrɛ nana cogo jumɛn na de ɲama i ka se k'a ɲɛfɔ ɲɛna jɛkulu jumɛn fɛnɛ don alhamdulilayi jɛkulu in a tɔgɔ yɛrɛ bɔra entre 2019 kosɛbɛ quoi mɔgɔw y'a dɔn sinon a daminɛna a mɛnna dɔɔni a nana cogo min na o ye dɛmɛ sira de dɔn donc bɛɛ ni seko de dɔn mɔgɔ dɛmɛ na nin tɛ kun bɔ n'an y'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen donc ne yɛrɛ se tuma Congo Brazzaville bon n tɛ fɛ ka dunan ye degun kɔnɔ quoi n na tuma n dunan man yɛrɛ ni n y'a ye faamaw b'u mina ko papier ko ou ni faamaw bɛ ka mɔgɔw degun a bɛ jeune ka dɔɔni donc n ko est ce que ni n ye an fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka kɛ jɛkulu kelen ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma sariya bɛ an bɛ jamana minnu kɔnɔ sariya jamanaw de don est ce que an mana fara jɛkulu tɔw minnu fana bɛ yen n'u bɛ maliyɛnw dɛmɛ est ce que an tɛ nɔ bɔ ko la o de la n ye groupe in sigi maliyɛn caman b'a kɔnɔ ni kibaruya jugu bɛ yɔrɔ min an b'a lakala kɔnɔ pour que bɛɛ bɛ se ka kisi cogo min donc jɛkulu ani dɛmɛ an bɛ wuli ka taa ni maa min ko i minanen don ou bien n'a sɔrɔ an y'a mɛn ko maliyɛn dɔ ye accident kɛ yɔrɔ min na an ka éléments bɛ boli ka taa terrain kan ni mɔgɔ min ka fɛn fana tununa wala zɔnw nana i ka yɔrɔ kari i ka minɛn qualité n'an y'a ta ka afficher groupe kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye a bɛ sɔrɔ zɔn bɛ taa fɛɛrɛ dɔw ma an bɛ se ka zɔn minɛ ten donc ni ne y'a faamuya aw ye nin jɛkulu sigi ka aw sinsin yɔrɔ kɛ nɛgɛjuru sira bɔlɔlɔ sira ye kɛ ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la WhatsApp ye caman y'a kɛ tiɲɛni sira ye mais alhamdulillah e mago ɲɛ anw ye donc an bɛ baara min n'a kɔnɔ an y'a kɛ WhatsApp ni hakilina de taara e fɛ aw bɛ se ka ɲɔgɔn kunnafoni cogo min na aw bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira cogo min na malidenw ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ni kibaruya minnu bɛ yen ka se k'u la kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la WhatsApp sira kan nka ala ye barika fana don a la ala ye barika don a la bi an bɛ hali TikTok sanfɛ bi a bɛ TikTok sanfɛ a bɛ Facebook sanfɛ nka maa jeli b'i yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔ bi walima i sera ka maa jeli fara ɲɔgɔn kan Congo Brazzaville n'a lamini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a ka ca de a cayara parce que fɔlɔ WhatsApp kun ye 250 je crois o hakɛ de mais sisan WhatsApp tɛmɛn'o kan an kun 250 wagati la groupe 4 de kun don n'i y'o fara ɲɔgɔn kan sa o ye mɔgɔ joli ye 250 personnes donc sisan an y'o bɛɛ ci ka kɛ groupe kelen ye mɔgɔ caman b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais bi halisa n'i ko i bɛ ko la dɔw b'a fɔ ko an ma deli ka ara tɔgɔ mɛn hali ni tɔgɔ in taara fan bɛɛ halisa groupe in bɛ yen an bɛ mɔgɔw de ladɔn an tɛ mɔgɔ labɔ pour que an bɛɛ West Africain an y'a kɛ West Africain yɛrɛ sa an bɛɛ ka se ka lafiya kɔnɔ ni kibaruya min bɛ yen ka to ka ɲɔgɔn la conseil fana wali jamana kan ani wali jamana sariyaw ani an yɛrɛ fana minnu bɛ yen nɔ n'an b'an disi gɔni fɛn dɔ ye ka sɔrɔ o tiɲɛ t'an bolo ani ka to ka ladilikanw fana k'a kɔnɔ walasa an bɛ tunga min na an bɛ se ka mago ɲɛ so
an bɛ se ka hakili to sokaw la ani kasara ninnu b'an sɔrɔ so ani kasara minnu b'an sɔrɔ tunga na ka to ka kuma olu kan. Sumayila Traore an bɛ diɲɛ baara o baara la an b'a fɔ ko Ala ka barika don a la jɛkulu in ni ma fili hali y'a bila wagati min na sen kan i tun t'a miiri k'a fɔ a bɛna walankata Sumayila yɛrɛ tɔgɔ bɛ na nin bɛɛ sɔrɔ tantɔ nka Sumayila ne bɛ fɛ i ka ɲɛ ma ka fɔ in na jɛkulu in bila sen kan ka na se fo sisan ma a ka wulikajɔbaw a sera mun ni mun ma aw ka dɛmɛbaw hakili bɛ se ka don minnu fɛ an ka damadɔ fɔ a la bari waati bɛ an minɛ jɛmukan kɔnɔna na. n bɛ ni ko n b'a fɔ an bɛ jɛmukan bɛɛ k'a la mais n bɛ damadamaninw dɔrɔn fɔ minnu ye mago ɲɛ an fɛ tunga na ka tila ka mago ɲɛ faso fana na. jɛkulu in sigili ni bi cɛ. sigili ni bi cɛ. hali n'a danna sisan ni tasuma donna an ka mɔgɔw ka bitigi mun na quartier mun na sisan n'u a sera ne ma dɔrɔn ni n y'a lancer u b'a cari dɔrɔn i b'a ye dɛmɛ bɛ bɔ fan bɛɛ an dunan bɛ bɔ fan bɛɛ ka taga jɛ k'o tigi ka tasuma faga yan n'a ka bitigiw tɔ min na ou bien ni tasuma donna sugu kɔnɔ dɔrɔn i bɛ sɔrɔ an y'a lancer dɔrɔn mɔgɔw y'a mɛn an ka denw fana mana tunu n'u y'a di dɔrɔn i bɛ den ka communication bila k'a fɔ a tununa sisan dɔrɔn hali a tɛ 5 minutes 3 minutes sɔrɔ dɔrɔn den somɔgɔw b'a fɔ ko an y'a ye bololo kan sisan ko den yera bon donc ani Mali fana kɔnɔ an dalila ka baara camanw kɛ yan mɔgɔw y'an lakodɔnnen u b'an wele Gabon u b'an wele Kisasa u b'a fɔ nin ko b'an na n'i y'a ye bi Afrique centrale yɛrɛ kɔnɔ bi ka to ka mɔgɔw ka nafolo taraki dɔrɔn ka boli n'a ye a dɔgɔyara bi ka sababuya kɛ groupe in fana nɔba b'a la caman fana bɛ yen ka walimuso taraki a tigi la a fana caman dɔgɔyara ka sababuya kɛ groupe in ye waaye parce que n'an y'i ta k'i affiche a la o y'i ka dossier bannen de y'a kɔnɔ donc o fana kɛra sababu ye mɔgɔw fana bilara tranquille la n'i ka nafolo mugu fana ma a y'a ta ka boli n'a ye fo n'a sɔrɔ a ma bɔ Congo n'a bɔra kari Congo n'a b'a kɛrɛfɛ dugu la komi Kisasa n'a bɔra Brazza ka na Kisasa ou bien ka na Centrafrique n'an y'i affiché dɔrɔn k'a fɔ i ni wari bɔra i b'a ye mɔgɔ dɔ b'an wele k'a fɔ a filɛ nin yɔrɔ la donc faamaw b'i minɛ cogo min i b'i minɛ ten donc don dɔ fana u y'an wele Mali la yan nɔ ko Bobo b'u bolo ko u y'an ka groupe kɔmɛ Bobo in vraiment a ye san 8 de k'u bolo a kɔrɔbayara yɛrɛ a fitinin de taara ye fo k'a kɔrɔbaya donc u y'a préparé ka muso yɛrɛ d'a ma mais u ko mɔgɔw y'i somɔgɔ de donc u y'an welele u y'a ka kibaruya f'an ye dɔrɔn ne y'a bila komi mercredi sufɛ 22h bon sɔgɔma fɛ 7h 6h dɔrɔn Bobo somɔgɔw n'i y'a jateminɛ 8 ans Bobo somɔgɔw ye ne wele sɔgɔma joona joona fɛ ko i ye min bila ta an ka mɔgɔ dɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔ min ye ne wele ani dugu ka jan a bɛ maa 30 bɔ k'olu ka Bobo dɔn bon donc o yɔrɔ bɛɛ la ne kɔni maa min ka mɔgɔ dɔn i b'i ka photo ci Bobo fa n'a ba n'a somɔgɔw photo ci an b'a ci Bobo ma parce que a tɛ kuma a tununa ka taa dugu min na a tɛ se k'a yɛrɛ fɔ dugulamɔgɔ ninnu y'a lamɔ fo k'a kɔrɔbaya donc a kɛra olu ka mɔgɔ olu yɛrɛ tun tɛ ala dala a somɔgɔ k'a yɛrɛ parce que tellement que u n'a delila hali nɛgɛso kursi la u ka dugu la ale de bɛ kɛ premier a bɛ Sikaso kɔfɛ dugu dɔ de la ne yɛrɛ tagamara ka taa Bobo nɔfɛ ka taa d'a ka mɔgɔw ma fo Segu o y'a sɔrɔ n bɛ Mali la yan nɔ donc an y'a lancer dɔrɔn u nana donc an taara Bobo nɔfɛ san 8 an y'a n'a ka mɔgɔw yira ɲɔgɔn na jɛkulu in jɔyɔrɔ kɛra ye an ye kibaruya dɔ fana sɔrɔ ka fɔ npogotiginin dɔ fana tun tununa a fakɛ la nka CMM ka wulikajɔ sababu la npogotiginin sera k'a fa yɔrɔ ye hali sisan ni npogotiginin bɛ communication na hali sisan n'a fa filɛ communication na n'a na Mali la yan nɔ fakɛ n'a bɛ baro la a b'a fɛ den in décembre in de la a dun ka ɲi ka taa den in nɔfɛ o fana ta kɛra cogo min ye san 28 28 ans to de 28 ans 28 ans o ye san 20 voilà kabini guerre la Congo yen nɔ donc kabini Congo kɛlɛba min kɛra ni mɔgɔw carina ɲɔgɔn na ale den fitinin kun b'a ba bolo san 2 donc kɛlɛ wililen ale den in ba ye congolaise de Congo Brazzaville ka Congo Brazza a fa ye malien de donc kɛlɛ wililen ba in a n'a ka mɔgɔw bolila ni den in bolila ka taa u siranna donc fa fana min ye malien ye bɛɛ tun bɛ k'i yɛrɛ ɲini ka taa ni ji kɔfɛ comme les deux capitales plus proches du monde o ye Congo Brazzaville ni Congo Kinshasa ji de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ji i b'i to jɔlen yan nɔ i bɛ capitale dɔ in ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ o de fana ye jamana diɲɛ yɛrɛ mumɛ bɛɛ faaba 2 min ka surun ɲɔgɔn na o de don diɲɛ yɛrɛ mumɛ bɛɛ o ye o faaba 2 donc ale fa fana bolila ka taa yen donc o den in de kɔrɔbayara sisan npogotiginin a kɔrɔbayara a ko fo a fa a n'a fa somɔgɔw mais ala y'a kɛ a fana kɛra den maralen ye a y'i sera k'i yɛrɛ mara a ma gulɔ min a ma den sɔrɔ a kɔrɔbayara ka na 28 ans sɔrɔ san 28 a sɔrɔla k'a fɔ k'ale ye groupe in kɔmɛ u sɔrɔla ka recherche kɛ ka na ne nɔfɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ mission na Zaïre Kisasa
ne n'ale ya an ye ɲɔgɔn ye n ye sigi ka video kɛ n'a ye o y'a sɔrɔ an ye recherche kɛ duguma fɔlɔ 4 mois moyen t'a la parce que jamu mun b'a la an bɛ taa jamu in mɔgɔw fɛ yen nɔ foyi wɛrɛ dun tɛ den in bolo ni wolosɛbɛn tɛ wolosɛbɛn fana adresse t'a kan donc an ye recherche kɛ ten ne n'a sigira ka video kɛ dɔrɔn komi bi n y'a posté n ka tiktok ni whatsapp kan whatsapp de kɔni sababu o de kɛra sababu ye ni den in n'a fa ye ɲɔgɔn ye donc n y'a posté dɔrɔn bi a bɛ komi 22 heures dɔrɔn donc yanni 18 heures cɛ sini dɔrɔn den fa ye weleli kɛ ka to mali la a ko ale sɛgɛnna den ɲinini na k'ale taara kɔngɔ siɲɛ 3 a taara ka den ɲini yɔrɔ bɛɛ a ma ye u dun bɛ du min kɔnɔ a taara yen nɔ o ko k'u tɛ yen jaga den in yɛrɛ gɛrɛ la fana den in ba banna den in ba fatura ka den fitinin fana de to awɔ den in fana kɔrɔbayara a ba kɔrɔmuso de bolo o fana tɛ foyi dɔn fa ka ko la den in de tora fa in yɛrɛ recherche la a nana se ne ma dɔrɔn ne n'a ye video kɛ dɔ mais a ma 24 heures sɔrɔ den fa yɛrɛ ye weleli kɛ a ko ale kɔrɔkɛ de filɛ ka video in ci ale ma ka bɔ Angola a ye video lajɛ dɔrɔn a ye ne wele ne ye exemple n y'a ɲininka dɔrɔn dennin bɛ ka fɛn o fɛn fɔ k'a ba kɔrɔmuso y'o f'a ye exactement cɛ fana y'o de fɔ k'ale den de don donc a ne fa filɛ ka ɲɔgɔn ye tan fa bɛ Mali la yan fa bɛ Mali la yan nɔ papier an bɛ papier ko yɛrɛ de la sisan ne n'u bɛ ka kuma yɛrɛ pour que den bɛ se ka na cogo min et puis jaralaka caman de fana ye weleli kɛ k'olu bɛ fɛ ka den furu alhamdulillah den kɔni kunna diyara parce que video in jaralakaw bɛ k'u kan bɔ u bɛ k'u kan bɔ bi fan bɛɛ a kɔni donc groupe in nafa ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye caman ko caman de b'a kɔnɔ inshallah an da tɛ se ka s'a bɛɛ yɛrɛ ma donc Brazaka minnu ɲɛ bɛ na n'u tulo bɛ na ni Kisasa ni Gabon ninnu u b'a dɔn groupe in baara ye min ye alhamdulillah Sumala n y'o fɔ jɛmukan daminɛ na n ko n'an bɛ diɲɛ ko o ko la an bɛ dugawu kɛ ka ɲini Masa Rahamani fɛ a ka barika don an fɛ ko la ni barika donna ko fitinin na k'a bɛ kɛ koba ye ni barika yɛrɛ bɔra koba la k'a bɛ ko fitinin Ala k'an kisi o ma ayiwa Sumala an bɛ i yɛrɛ fo e kɔni ta yen baraji yɛrɛ kɔni i bɛ k'o salo dɔrɔn k'i jɔ n'o ye bari den ka tunu a mansa la san 26 kabiri a san 2 fo kana se fo sisan ma o ka ye nin togo in na tan CMM ka wulikajɔ kɛra a sababu ye Sumala Traoré ni anw ka jamana ta k'a lajɛ sisan kabiri utu kalo tile 18 san 2020 fanga yɛlɛma kɛra anw ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko transition an bɛ o hukumu kɔnɔna na sisan aw ye maliden aw sigiyɔrɔ bɛnnen don tunga ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo Brazzaville transition aw fɛla ye mun ye a ko la jamana ko la ne ye kuma kelen de fɔ n bɛ segin a kan faso n'i y'a kanu hakili la aw minnu ye dɔnnibaaw ye aw b'a dɔn o yɛrɛ ye min ye diinɛ na donc n'i b'i faso fɛ i b'a bila i kun na ni ko o ko nana la e ka kɛ cɛ ye n'i kɛra cɛ ye k'a ko lafasa manière dɔ la a ka ca Ala fɛ dagatolu min b'i kaso mɔgɔ t'a kasa mɛn an kɔni tunkarankew en vrai dire transition an bɛ ka soutenir an b'a fɛ an bɛ ka soutenir ka sababuya kɛ baara damadamaninw bɛ ka kɛ a b'an tunkarankew arranger kosɛbɛ donc an ka jamana tun bɛ alihala minnu na donc an dun ka choix tɛ mais alhamdulillah bi ko caman de bɛ ka ɲɛnabɔ an kɔni hakilisigi yɛrɛ b'a jira k'a fɔ ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoul Diop ye Abdoulaye Diop a ye tournée kɛ a taara Afrique centrale bon min bɔra a la a y'o image ye an y'u kunbɛn cogo min donc u k'a dɔn k'a fɔ malidenw minnu bɛ kɔfɛ an mago b'an faso yɛrɛ de la parce que tunga hali n'an ye miliyari sɔrɔ yen nɔ yirikuru min bɛ ji la a tɛ kɛ bama ye Sumala Traoré e bɛ fɛ k'a fɔ ne na bi kunkɔrɔta b'aw kan wa Congo Brazzaville wa walima malidenw ka tunga na wa kunkɔrɔta a bɛ se k'aw kunkolo kɔrɔta bi ni Mali ye wa an b'an kun kɔrɔta ni Mali ye bi an bɛ waso n'a ye bi nationalité fɛn fɛn b'an bolo an y'a bɛɛ fili an y'a Mali nationalité dɔrɔn an tora n'o de ye n'o tɛ fɔlɔ an tun bɛ jamana minnu kan an b'olu papiers ta k'an magow ɲɛnabɔ mais tellement que bi an ka jamana kɛra an bolo fierté ba ye donc an mago bɛ an ka jamana na jamana bɛ taabolo min fana kan an bɛ jamana kuntigiw an bɛ Ala deli Ala k'u lase Ala ka a fanga d'u ma a tɛ taa anw kɔ an minnu ye jamanadenw ye an bɛ kɔfɛ an bɛ Mali kɔnɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn an bɛ tila an bɛ perdre an minnu bɛ kɔfɛ yɛrɛ a jɔrɔ b'anw na n'anw ka jamana in tiɲɛna an bɛ taa min miliyari b'an bolo don o don b'a lagosi ko dunan miliyɔnw b'an bolo don o don b'a lagosi ko dunan donc faso ko an ka fɛɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen tunkaranke kelen tɛ ara minnu bɛ Mali la an ka hali ni se wɛrɛ t'i ye i ka kuma ɲumanw fɔ i ka jamana ma faso n'a fɔra k'a man ɲi e de man ɲi e mun ye faso cɛ ye
donc an ka jamana an bɛ ka transition soutenir ari ministre minnu taara yan ni dunan minnu bɛ wuli an ka taga aw yɛrɛ b'a ye jama bɛ bɔ cogo min k'a yira k'a fɔ faso ka d'an ye wa minnu fana bɛ yen u bɛ ka baara min kɛ a ka d'an ye hali n'a danna anw tunkarankew anw bɛ tunga na yan nɔ an b'an denw de bila ka na mɔ Mali la yan an b'a fɔ jamana ninnu kana kɔrɔn ka n'i mɔyɔrɔ farida o ye n'i bɛ jamana min kɔnɔ n'i den mɔna ye a bɛ se ka kɛ yen ka ye a bɛ komi ni denmisɛnninw bɔra Faransi san ka na n'u bɛ comportement dɔw k'aw ɲɛkɔrɔ a b'a fɔ ya ninnu ma mara an bɛ préféré k'an denw bɔ k'u nati k'u lamɔ yan ni yan nɔ man ɲi yan éducation man ɲi ani fu bɛɛ tɛ kelen y'an bolo donc an ɲɛ bɛ jamana taali la sira min kan tan nin de ka ɲi a ka ɲi anw ma a b'an arranger parce que an denw bɛ ladamu hali n'an yɛrɛ tɛ jamana wolomasiri tabaw n'u bɛ cɛsiri baara nin waati in na n'o ye an ka sɔrɔsilakaw ye wulikajɔ kɛra ka se ka i tɛgɛ da an ka jamana kɔgɔduguba in kan ni o ye Kidali ye aw ye kibaruya in mɛn a y'aw kɛ cogo jumɛn na Kidali ko alhamdulilayi Kidali yɛrɛ o yɛrɛ y'a tɔ bɛɛ k'a la Kidali sɔrɔlen parce que a dun bɛ anw bolo sogo de la an kɔni dun déjà anw dun ɲɛ b'an kaburu la anw bɛ kaburu dɔn na déjà k'a fɔ Kidali kɔni minɛnen don harisa an b'an ka ɲɛnamaya kɛ an yɛrɛ bolo voilà an bɛ ɲɛnamaya kɛ fo k'an sa an tɛ Kidali kɔni sɔrɔ mais n b'a fɔ ni biɲɛkalatigi sen dalen don biɲɛkala kan ɲinini t'a ye voilà sisan nɔ min ye biɲɛkala nana sen sɔrɔ k'a ka sen d'a kan a ma sɔn ka sen d'a kan a ye sen wuli ka bɔ biɲɛkala kan donc alhamdulillah Kidali libéreli a diyara maliyɛn ye diɲɛ fan bɛɛ a fɛti kɛra fan bɛɛ fana an yɛrɛ nisɔndiyalen don n'a ye kosɛbɛ et puis an ka faamaw ye min kɛ an b'a fɔ histoire la ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ an ka dugawu k'u ye harisa ala k'a tɔ in bɛɛ ban pewu misɛnmisɛnmanin minnu bɛ yen nɔ ala k'a ban mais a tɛ taa anw kɔ dɛ an minnu ye population ye ninnu bɛ yɛrɛ faga fɛn fɛn na a b'a la anw de ye militaire bɛ si jɔlen ni marifa ye militaire bɛ si an kunna fanga mun bɛ yen nɔ n'o ye président de la république n'a ka jama ye u bɛ wulikajɔ min na u bɛ jamanadenw de ye o na anw tɛ jamana kɔnɔ olu bɛ sigi yen k'olu ye président ye wa donc an k'an jija an minnu ye population ye voilà o puis n b'a f'i ɲɛna fana an ka jamana yan ka di aro dongo i bɛ Congo dɔ la a bɔra ka kuma Mali kan Congo Brazzaville kan a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi bi in na a bɛ ka kuma Mali kan Mali bɛ mɔgɔ accueilli cogo min Mali bɛ dunan fɛ cogo min na bon donc n'i y'o jateminɛ an ko o comportement minnu b'an na yan nɔ ani maliyɛn bɛ mɔgɔ fɛ o de kɛlen don k'an dɛmɛ tunga na n'an kɛlen don ka barika sɔrɔ ka an ka ko avancer parce que an bɛ dunan fɛ an bɛ mɔgɔ ladɔn kɛ an bɛ barika fana ɲini parce que an bɛɛ bɛ wuli yan nɔ ka taa tunga na ka taa fɛn ɲini de pour que an bɛ se ka na fakɔrɔ ni bakɔrɔ bɔ nɔgɔ la cogo min donc Soumaïla Traoré an y'a ye nin diɲɛ waati laban ninnu na bɔlɔlɔ sira ale kɛra maaw magoɲɛfɛnba ye n'o ye Facebook WhatsApp ka taa se YouTube TikTok o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw nka an y'a ye fana a kɛra magosa fana ye a kɛra ka sababu ye ka furu sa a kɛra sababu ye fanɛni banɛni mɔgɔkɔrɔba dɔgɔya an nan'o ye bɔlɔlɔw fana sanfɛ bɔlɔlɔ e ye maliden ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Congo Brazzaville ma wa bɔlɔlɔ yɛrɛ fana a matarafalen don e fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ hali n'i y'a ye CMM n'o ye communauté malienne main dans la main a ye nin yakubayali in sɔrɔ tantɔ a ye nin yanga in sɔrɔ bɔlɔlɔ sira don bɔlɔlɔ ko e fɛla ye mun y'a la yanni an ka taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la Ɲambele bi i ye min fɔ tan ni yɛrɛ da belebele ye fɔlɔ bi n'i ye jateminɛ kɛ e Ɲambele o ne o Soumaïla o anw bɛ bi denw bɛ ka éduquer bɔlɔlɔ de sanfɛ u ka éducation bɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ an bɛ kibaruya bɛɛ sɔrɔ yen de a diyar'i a ma di ye o i den bɛ yɛlɛ kabini a bɛ san 5 san 6 la a bɛ yɛlɛ bɔlɔlɔ kan donc a bɛ se ka don fɛn kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ n'a ma ɲɛ a ka vie ma o de kama bɔlɔlɔkan na n'a sécurité ma k'a la bon i bɛ jamana min kɔnɔ n'i tora ka désordre kɛ i b'a dɔn fɛnw dɔw bɛ yen nɔ an b'u bila an b'u kɛ ni jamana ye punition ta o la c'est très bon parce que bɔlɔlɔkan a ye kasaraba de se an yɛrɛ ma tunga na minnu y'a kɛ ni ɲuman ye i bɛ taa ni ɲuman sira ye mais jugumankɛla ninnu u kɛlen don ka baaraba de s'an ma parce que ka sababuya kɛ WhatsApp nana sisan i muso b'i bolo so kɔnɔ a bɛ si ka baro kɛ ni cɛ wɛrɛ ye u bɛ appel vidéo kɛ u bɛ WhatsApp denjuguya sugu bɛɛ b'a la kɔdu dɔgɔlen don i cɛ la ou bien kɔdu dɔgɔlen don i muso la n'i tɛ kojugu la mun na i b'i ka kɔdu dɔgɔ i cɛ la i ni mɔgɔ min ye ɲɔgɔn falen ni ɲɔgɔn gasi a bɛ da dilan kelen kan voilà n'i kɔni jogo ka ɲi i tɛ n'i ka kɔdu dɔgɔ la o donc bɔlɔlɔ nana ni tiɲɛni minnu ye anw wulila ka yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ de pour que k'o baare ka bɔ yen an nana ni mɔgɔ dɛmɛw ye an nana ni fɛnw ye ka to k'u bila n'i donna anw ka page kɔnɔ i bɛna fɛn ɲumanw de y'a kɔnɔna na ala ka janya an na n'anw nana fatu don o don ni mɔgɔw bɛ bɔ n'an ka kokɔrɔw ye
u bɛna bɔ ni ɲuman de ye o donc minnu bɛ juguman kɛ ni mɔgɔw bɛ bɔ n'a ye u bɛna bɔ ni i ye julakolon fɔtɔ a ka hakɛ to i ye julakolon fɔtɔ ni fɛn minnu bila ni kɔlankolon minnu kɛ u bɛna bɔ n'o de k'i saboter n'a ye wa o fɛnw kɛ o kɛ n ma taa diinɛ kalanyɔrɔ la kosɛbɛ dɛ mais n b'a dɔn i kɔni i b'a ɲangata sɔrɔ kaburu kɔnɔ mais n'i ye ɲuman min kɛ i b'o ɲuman fo mɔgɔw k'o de bila u kunna i b'o ɲuman fana hɛrɛ sɔrɔ kɔlɔlɔ bɛ se ka baraji las'i ma a bɛ se ka jugumu las'i ma et puis bololokan mɔgɔ minnu bɛ yan u k'u kɔlɔsi kosɛbɛ an minnu bɛ kɔfɛ ni kibaruyaw b'an ka jamanaw kɔnɔ u k'u ta sɔn parce que an ka jamana ninnu yan n'o tɛ kelen ye dɛ anw fɛ yen nɔ hali président de la république a tɔgɔ tɛ fɔ hali ne filɛ yɔrɔ min n tɛ se k'an ka président tɔgɔ fɔ sisan aw ka jamana ɲɛmɔgɔ ka a ta tɔgɔ ma anw ta ye Asimi Goyita ye k'o fɔ ten e filɛ k'o fɔ ne ja tigɛra mais ne tɛ se k'an ta fɔ ka sababuya kɛ fanga ye fanga de ye ka mara kɛ jamanaden bɛɛ ka to mara kɔnɔ mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ bɛɛ bɛ sariya duguma de sariya de bɛ jamana bɛɛ kɔnɔ ka wuli ka bololo kan e bɛ fɛ k'a fɔ ne na aw fɛ yen Congo Brazzaville jamana ɲɛmɔgɔ k'a tɔgɔ f'i da la ten paraki o ka gɛlɛn a ka gɛlɛn an bolo parce que bonya de b'an na ka tagama a y'a yira k'a fɔ fana ale ye responsable de ye fanga jamanadenw u bɛɛ ka yɛrɛ bila sariya kɔnɔ quoi ni min bɔra sariya kɔnɔ dɔrɔn i b'a dɔn i bɛ ɲangi dɔrɔn i b'a dɔn an bɛ sabali ne bɛ fara e la e bɛ fara ne na ne tɛ e ta ta i tɛ ne ta ta parce que i b'a dɔn ko sariya bɛ sariya de bɛ n'an bɛɛ ɲangi donc n'i ye jamana ye dɔrɔn a ko bilala désordre ni fɛnw na dɔrɔn jamana kɔnɔna na ala k'an kisi jamanaden minnu bɛ yɛlɛla bololow kan manamanakan fɔ ni ko kuntankɛw la u b'an denmisɛnninw fa naani ni ba naani u b'an ka denmisɛnninw ka éducation bɛɛ tiɲɛna mais anw ɲɔgɔnnaw ye de ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu minani minnu ni ko minnu bɛ ka k'a la sisan anw y'a ye k'a fɔ anw hali an tunkaran kan a b'anw arranger parce que an b'an to tunga na yen nɔ an denw bɛ se ka mara Mali la ni den mun bɔra ka kɛ marabaliya ye bololo sanfɛ n'an minɛna dun o tɛ ka kunnawolo ye et puis Ɲanbele n bɛ ala barika da aw ka nin plateau ninnu n'a ɲɔgɔnnaw malien mɛn o mɛn u ɲɛ bɛ yɛlɛ k'a fɔ ko ninnu de ye kɔlabanta ye aw yɛrɛ ka radio so a y'aw ka télésow la ye Mali kɔnɔ ne bɛ n da de waga tuma dɔ i b'a fɔ komi éducation de taara min an bɛ taa n sigi plateau kan ko intime cɛ ni muso min ka ɲi ka tɛmɛ o cɛ i b'i sigi ka janaya a ka hakɛ to i bɛ janaya ko kuma fɔ dɔ ye direct tan nɔ k'a fɔ ko han e ye janaya kɛ siɲɛ joli e ye nin kɛ tan donc o est ce que o b'an ka denmisɛnninw ka éducation de dilan wa a b'a tiɲɛ de ninnu ko ninnu dɔw ni jamanakuntigiw m'a lajɛ u bɛ ka baara caman kɛ dɛ mais u ka plateau ninnu vérifier plateau ninnu de bɛ ka caman bɛ k'an ka denw ka éducation tiɲɛ donc e yɛrɛ bolo wulikajɔ min bɛ sen na sisan camancɛla fanga maaw fɛ n'u ye pôle anti cybercriminalité min bilara sen kan e bolo a ka ɲi a ka ɲi a ka ɲi ka sababuya kɛ ni den n'a maralen tɛ du kɔnɔ a na mara bololo sanfɛ soit a na bana carré kɔnɔ fɔlɔ fana i yɛrɛ b'a dɔn an ka ladamu tun bɛ ten de fɔlɔ fɔlɔ e den mana bɔ sisan ni ne ye carré kɔnɔ ko kuntan na n bɛ busan bɔ k'a bugɔ n'a sera e ma n'a y'a fɔ ko karisa cɛkɔrɔba de ye n bugɔ dɔrɔn i b'a ca tulo kɔrɔ fa de b'i la wa ni karisa tɛ bugɔ gansan bɛ mara tan de mais ni e ko non ye n den bugɔ mun na i taara n'a tigi ye fanga na n'a y'i den ye gulɔ min na ou bien n'a y'a ye ko wɛrɛ la a tɛ kuma dɛ a b'a to yen i den bɛ tiɲɛ bon jamana bɛ ka min kɛ tan a ka d'anw ye kosɛbɛ ka sariya yɛrɛ de t'a kama sinon bi m'an bila bololokan kuma na anw bɛ se ka anw bɛ critiqueliw kɛ ni an ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'u tilennen tɛ n'u bɛ maliyɛnw tɔɔrɔ la ou bien n'an y'a ye ko an ka lasigiden mun man ɲi a bɛ ka ko min kɛ an tɛ kuma an bɛ jamana min kan ka dɛ mais an yɛrɛ ka jamana kɔni ko la an bɛ bɔ k'o tigi k'a critiquer ka sɔrɔ an m'a fa nana an m'a ba nani critiqueli b'an ka jamana taabolo la k'a critiquer ka sɔrɔ i m'a bɔ a danbe la k'a critiquer ka sɔrɔ i m'a nani pour que a bɛ baara min na n'ale kɛrɛfɛmɔgɔw tɛ se k'a fɔ a ye e mun bɛ bɔlɔlɔ kan ne e y'a kuma fɔ ni critique ye a bɛna faamu k'a fɔ a bɛ erreur kɔnɔ a bɛ bɔ a kɔnɔna na. Soumaila Traoré k'i fo k'i waleɲuman dɔn sɛgɛnlafiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔ suruku kan ja an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ ɲininkali wɛrɛ tɔ minnu mana sɔrɔ an bɛna o tɛnku an balimakɛ la n'o ye Soumaila Traoré président communauté malienne main dans la main ni o ye CMMM ye Congo Brazzaville jamana kan a k'an sɔɔni. يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما أموال الهوى يما أموالي
foli ani waliɲuman dɔw ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma jɛmukan waati filanan sɛgɛnlafiɲɛbɔ kɔfɛ an seginna ka na jɛmukan kɔnɔna na maa welele Sumayila Tarawele. Sumayila Tarawele ye jɛkulu ɲɛmaa ye, jɛkulu min ni a bɛ f'a ma communauté malienne main dans la mer, ka jɛkulu bila sen kan min bɛ wulikajɔ kɛ malidenw ye bolo ka se ka di ɲɔgɔn ma, wulikajɔ ani cɛsiri ka se ka bila sen kan malidenw yɛrɛ u bɛ se ka tunga sigi jabɔ cogo min na walima u bɛ se ka lafiya sɔrɔ u sigiyɔrɔ la. Congo Brazzaville, Gabon jamana b'o la, Angola b'o la, Guinée équatoriale b'o la ka taa se Congo yɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen ma, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa. Nin jɛkuluba in tɔgɔ CMMM. A ɲɛmaa Sumayila Tarawele ale bɛ an fɛ Bamako yan nin waati in na, an ye a wele ka na bi an n'a ka se ka barosigi kɛ. Sumayila Tarawele, an bɛna se yɔrɔ min ma sisan o de ye maliden minnu bɛ Congo Brazzaville, aw ka lahalaya bɛ cogo jumɛn na? Tunga sigi ma nɔgɔn cogo si la. N'i ye tunga sigi ta k'a lajɛ Ala b'a nɔgɔya mɔgɔ dɔw bolo, tuma dɔ la a bɛ kɛ gɛlɛya ye maa dɔw fana bolo, hali u dahirimɛ dumuni dɔw t'a sɔrɔ. Malidenw Ala ye Congo Brazzaville, Angola, Guinée équatoriale dɔw ye nafolo sɔrɔ yen. An ka nafolotigi minnu bɛ yen solidarité bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa ni gɛlɛya ye malidenw sɔrɔ an bɛ don ɲɔgɔn jigi kɔrɔ wa? An cɛw bɛ cogo di yen nɔ tunga sigi la, e bɛ yen nɔ a ko bɛ cogo di nafolotigi minnu bɛ yen? Ɲambele n b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn o yɔrɔ la. I y'o min fɔ o ye tunga diya an bolo kosɛbɛ. Bolodi ɲɔgɔnma bɛ yen. Alhamdulilayi an b'a fɔ maliyɛnw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnya la. Mais an bɛ se k'a fɔ fana West Africains, an bɛ se k'a fɔ fana tungarankew parce que hali ni West Africains tɛ ni jamana wɛrɛ mɔgɔ bɛ yen ni silamɛ de ye. Donc bɛn bɛ yen nɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ. Mais bɛɛ tɛ mɔgɔ dɛmɛ. Miliyari caman bɛ dɔw bolo. Donc an t'u ka dɛmɛ ye. Mais minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ mɔgɔ kɔni dɛmɛ maliyɛn bɛ alahalaw la alahala. A bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ se fanga i se b'i ye fanga fanfɛla la ni tɔɔrɔ ko ye mɔgɔ sɔrɔ fo min agravelen don o tigiw bɛ wuli ka t'u occuper o la. Dɔw yɛrɛ fana ta ye fɛn mun ye o ye nafolo ko ye. Ni kibara nana ni nafolo ko de b'a ɲɛnabɔ alhamdulilayi i t'a mɛn abada ko West Africa ou bien Mali ye k'a malola o jamana kɔnɔ ka sababuya kɛ ko silamɛw bɛ yen nɔ nafolo b'u bolo o ma don a la. Donc ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ yen kosɛbɛ. O misali dɔw i bɛ se k'olu dɔw f'an ɲɛna Congo Brazzaville ka taa se Afrique centrale yɛrɛ ma an bɛ se ka misali walima bolo bɛ se ka sin maa dɔw la wa? Maa dɔw ni i bɔr'u ka kibaruyaw kalama ka fɔ u bɛ maaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnya la. Donc minnu bɛ mɔgɔ dɛmɛ alhamdulilayi ni min ye min kɛ an b'o de fɔ dɛ. An m'a fɔ mɔgɔ caman t'i ta kɛ dibi la ani dɔgɔ la. Ala ka u bɛɛ baraji. Mais min ta bɛ yen hali n'a y'a kɛ dibi la a tɛ dɔgɔ. I b'a dɔn o ye caman kɛ dɛ. Donc an bɛ foli bila an ka maliyɛn de l'extérieur président ye président de base ye n'o ye Congo Brazzaville ta ye fɔlɔ n'o ye président Dabi Kulubali ye. A bɛ san 30 san 35 bɔ san 40. Dabi Kulubali a bɛ maliyɛnw b'a ko la Congo Brazzaville. A y'u dɛmɛ alhamdulilayi. Ka Yoka Bernard fɔ. An mana bɔ yen nɔ an b'a fɔ maa min ye ninnu sen nɔ ta o ye Mamadou La de ye n'an ko Jasa. An bɛ Jasa fɔ kosɛbɛ a ka cɛsiri la. A bɛɛ tɛ se ka fɔ ale ta bɛɛ tɛ se ka fɔ a bɛ ka min kɛ bi. Donc an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn maliyɛnw ye. Kisasa Mamadou Gakou. A fana bɛ maliyɛnw jigi kɔrɔ kosɛbɛ. A bɛ Kisasa fara ɲɔgɔn kan a ye maliyɛnw dɛmɛ Kisasa n'o ye président Mamadou Gakou ye. Maliyɛn bi n'i donna Kisasa kɔnɔ n'i ko Mamadou Gakou donc maliyɛnw bɛ kala don i la. U b'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka fɛn ɲɛnama de fɔ parce que maa min don a ye maliyɛnw dɛmɛ. Ka Madu Tunkara fana fɔ kosɛbɛ n'o ye SEMA RDC président ye. A fana bɛ maliyɛnw dɛmɛ a n'a ka équipe bɛɛ Amidu Ɲapogo ani Mustafa Sila ni fɛn mun ye a ba ɲumankɛ tɛ ban a ka ca Kisasa Brazzaville Gabon na mais ɲuman wari bɛ caman bolo an b'u tɔgɔw mɛn bɔlɔlɔw de sanfɛ k'a fɔ k'u sigilen don Congo Brazzaville k'a sɔrɔ maliyɛnw bɛ yen nɔ degun b'u kan tɔɔrɔ b'u kan u ka dɛmɛ foyi tɛ se maliyɛnw ma o caman bɛ yen ninnu dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ i taar'u ye bɔlɔlɔ kan i t'u tɔgɔ mɛn mais i ma ɲa kɔni nafolo b'i bolo jamana min kɔnɔ i kana kɛ sɛbɛ ye i bɛ sɛbɛzun dɔn sɛbɛ den bɛ bi yɔrɔ jumɛn yɔrɔ jan tɛ n'i kɛr'o ye o de ye baara ye donc nin yɔrɔ in na n bɛ n profiter ka Hamed Dollar fɔ a ma deli ka ɲɛfɔla abada
a bɛ ɲɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ o bɛ Congo Brazzaville a bɛ Congo Brazzaville Ahmed Dollar n b'a fɔ Ahmed Dollar kelen min bɛ fɔ Ahmed Dollar min bɛ fɔ n'a sɔrɔ aw b'a fɔ k'a b'a ɲɛ Jalu ye Jalu kelen tɛ dɛ ne t'an kɔni y'a mɛn k'a fɔ ko Ahmed Dollar ye mobili san ka di artiste kɔni ma ne kɔni bɛ Ahmed Dollar yɛrɛ k'a fɔ a bɛ Bamakɔ yan de wa a bɛ yɔrɔ jumɛn a sigiyɔrɔ bɛnnen don Congo Brazzaville a bɛ Congo Brazzaville de ne yɛrɛ y'a dɔn k'a bɛ yen de a ka dɛmɛ n ye minnu ta fɔ san na bɛɛ ka preuve de bɛ n bolo ni min ka preuve tɛ n bolo ni maa ma min ka kuma fɔ n ye n tɛ se k'o ta n tɛ se k'a fɔ donc banabaatɔ de tun b'an bolo a degunnen kun dɔn Ala y'a kɛ ani bana wolola a fa n'a ba de dɛsɛra a kɔrɔ bon donc n'u dɛsɛra a kɔrɔ sa u tɛna t'u den kɔni fili ko banabaatɔ dɔn donc u ye ne wele u dɛsɛlen de ko n ma ɲan ma i ka an den ta i k'a bila réseaux sociaux kan ni maa min bɛ se ka an dɛmɛ hali a ka couche an dɛsɛra a kɔrɔ a bɛ fura min yɛrɛ min fura in ta ka gɛlɛn ne ye vidéo in posté k'a ni den in dilan k'a bila yɔrɔ min an bɛ Dollar de ciden de ci ni n bɛ ka kuma in fɔ tan a bɛ lajɛ dɔrɔn a b'a fɔ ko fɛn na sinon hali n'a ma a ma sɔn hali n'a ka ɲɔgɔn ye n k'a fa ni cɛ a ye mɔgɔ de ci ma ka enveloppe giriman ba di ko ka jɔ ni den ka charge ye enveloppe giriman enveloppe donc ninnu nin ko in ye marqué kosɛbɛ ani don min na an bɛ confinement kɔnɔ Congo yen nɔ bɛɛ ka datugulen don kalo 3 ɲɔgɔn mɔgɔ si tɛ baara la coronavirus wagati Mamadou Laye dumuni a ye nafoloba de bɔ pour que mɔgɔ minnu bɛ du kɔnɔ u ka se ka dumuni kɛ u ka se k'u ka musakaw sɔrɔ ne taara bara ne k'a ma n ko la n ko kɔfɛ quartier mɔgɔ an bɛ ka ɲin'u kɔ an bɛ ka dumuni di Brazzakaw dɔrɔn de ma a ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ maliyɛn tɛ dɛ silamɛ fɛn fɛn bɛ kɔfɛ quartier ni kɔfɛ duguw la a bɛɛ recensé ka na n y'a bɛɛ recensé fana n nana fana a y'a bɛɛ ka malobɔrɛ di ma n taara d'a ma minnu y'a sɔrɔ u tulo bɛ n na donc ninnu ko n'a ɲɔgɔnnaw ni silamɛw ka salu sera minnu se t'u ye ka silamɛ saga san k'a d'u bɛɛ ma donc maliyɛn bɛ degun kɔnɔna na u b'a fɛ ka bɔ yanni kolikojugu kana danbe tiɲɛ u bɛ wuli k'u jɔ nin n'a ɲɔgɔnna an bɛ nin de dɔn ɲuman kɛ mais n'i tɔgɔ ye diɲɛ bɛɛ lamini n'a fɔra k'i bɛ Congo Brazzaville n'i ma nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛ ka maliyɛnw dɛmɛ donc an tɛ se k'i fɔ kɛnɛ kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ fɛn kɛ prévu t'an bolo ayiwa voilà Ala ka ani sababa bɛɛ diinɛ ni silamɛya diinɛ ta k'a lajɛ o ye maliden fanba ka diinɛ ye min bɛ lawaleya anw fɛ jamana in kɔnɔna na tunga sigi fana du ma nɔgɔn cogo si la silamɛya diinɛ pratiqueli Afrique centrale la a ko bɛ cogo jumɛn na malidenw bolo Tijani n ko Tijani Ɲambele n b'i fɔ nin yɔrɔ la nin diyara n ye kosɛbɛ alhamdulillah an bɛ Afrique centrale jamana minnu n'an b'a kɔnɔ ni silamɛ jamanaw tɛ an b'a jamanatigiw fɔ kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn u y'an dɛmɛ dɛ Congo bi Congo Brazzaville ni misiri tɛna caya ni église ye Congo Brazzaville wallahi ka daminɛ Pointe Noire la ka na Brazzaville bi an bɛ jamanakuntigiw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ ka jamanatigi Congo Brazzaville jamanatigi k'a fɔ dunanw ladɔnni na ka Congo population bɛɛ fɔ peuple congolais k'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn dunanw ladɔnni na an b'an ka sali kɛ a kɛcogo la yan anw bɛ batu minnu kɛ yen nɔ aw ta kɛ yan n'i taara yen nɔ minnu taara yen u b'a f'i ɲɛna ni sali wagati sera i b'a ye an bɛɛ de b'an ka daw tugu ka taa misiri kɔnɔ i b'a fɔ ko Saudiya ni juma sera n'i ma dumuni san joona yan ni juma ka jigin i tɛ dumuni sɔrɔ bɛɛ de bɛ datugu parce que anw vraiment u y'an dɛmɛ an bɛ taa an bɛ karew bɛɛ minɛ ka sali u t'an tɔɔrɔ u t'an nani an bɛ saliju ta sugu kɔnɔ an bɛ saliju ta du kɔnɔna na a ka d'an ye cogo min fitini fitini minnu bɛ kɛ mɔgɔw b'a fɔ dɔw b'a fɔ sisan nɔ n tɔɔrɔ b'an kan non e ka kelen ni fila in tɛ foyi ye an bɛ jama de lajɛ ni maliyɛn hakɛ mun bɛ nin jamana in kɔnɔ bi jama fanba an musow ka ca an denw ka ca an ka nafolow ka ca ye ni tɔɔrɔ fitini minnu nana an k'olu bila kɛrɛfɛ n'an k'an b'o bɛɛ ta k'o kɔrɔta a ma ɲa ma donc an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an b'an ka alabatu k'a kɛcogo la et surtout sunkalo n'a ɲɔgɔnnaw non n'i bɛ fɛ ka batu yɛrɛ ɲuman kɛ i bɛ taa Congo de Brazzaville sunkalo la tel kama Ustaz Abdulaye Koyita ale kɔni bɛ munumunu salo la aw fɛ yen oui a tɛ ban yen yɛrɛ parce que lafiya mun bɛ a sunkalo la hali n'i y'a dan n'an ka misiriw ma dɔrɔn dumuni tɛ san Mamadou La bɛ se ka dɔn ni suguri ni sunnakari bɛɛ ye wa jeudi o jeudi maa ma bɛ jeudi sali sun maa ma bɛ lundi sun n'i taara sun tigɛ saga 4 5 de bɛ faga misiri kɔnɔ bɛɛ bɛ t'i ka sun tigɛ yen nɔ fi sabilillahi o bɛ mɔgɔ encourager silamɛya la dɛ a bɛ mɔgɔ décourager voilà donc jatigiw y'o bonya ka ɲɛ vraiment an b'u fo la an b'an ka alabatuw kɛ an b'an ka nafolo ɲini a ka d'an ye cogo min mais ko kelen de bɛ u y'o gɛlɛya an bolo an kana an sen don u ka politique ko la
jamana kibaraw an kana sen do ala bon be malien fana don be west africain don chokomi an ma fili an yɛrɛ ma an b'a mago dɔn bɛɛ occupelen do i ka nafolo ɲini de la u y'o de kankari d'an ye wa an fana an b'o sira de kan ni maa min porogotora ka sɔrɔ sira kan i kelen b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ u ka fanga ko n'u ka jamana ko an k'an sen bɔ a la et surtout an ka jamana b'a sen kelen ka tuma bɛɛ ɲɛ tuguni ɲɛ yɛlɛ i bɛ sɔrɔ fanga taraki la ala k'an kisi a ma tugun an t'a fɔ ala ka janya na de ala k'an kisi fanga taraki de ma tugun donc an b'u fɔ la k'u waleɲuman dɔw la u y'an accueilli Brazzaville kelen tɛ Kisasa bɛ ten Gabon bɛ ten n bɛ jamana minnu kalama donc hali n'a sɔrɔ jamanadenw bɛ kuma misɛnninw fɔ an ye an ka n'o jate o ye yɔrɔ bɛɛ de hali yan nɔ an yɛrɛ bɛ jamana min kɔnɔ n'an y'a ye dunan bɛ cogoya dɔ la an fɛ y'a ye nin ye dunan de ye an bɛ kɛlɛ a la mais maliyɛn ala an da an bɛ dunan fɛ o de y'an fana dɛmɛ yen nɔ halisa an b'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye an n'aw minnu bɛ yan a ye dɔ fara duwawu kan dɛ walahi aw ka duwawu ye nɔba de ɲɛ an ɲɛ tunga na. ayiwa Soumaïla Traoré Guinée équatoriale ale fana ye jamana ye min ni an bɛ se k'a fɔ an bɛ se k'a fara Afrique centrale bari ale ni Gabon ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ. Guinée équatoriale an ye kibaruya caman mɛn wagati tɛmɛnenw na maliyɛnw yɛrɛ ka bɛnbaliya ka taa se hali u ka passeport ko gɛlɛyaw ma ko caman tɛmɛna Guinée équatoriale bi e b'an bolokɔrɔ e bɛ se ka dakuruɲa fila jumɛn fɔ Guinée équatoriale situation kan. Guinée équatoriale an b'a ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen n'o ye maliyɛn de l'extérieur ɲɛmɔgɔ dɔ ye président de base de don sariya kɔnɔna na n'i ye président de base ye i tɛ se ka kɛ conseiller ou bien ambassadeur ye parce que u tɛ ɲɔgɔn ye sira la mais ale ye conseiller ye ale tilala a ɲɔrɔlen bɛ maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔya fana na parce que jamana kɔnɔ ni se b'i ye i ni faamaw bɛ ɲɔgɔn dɔn wari b'i bolo vraiment i bɛ fantanw tɔɲɔ o bɛ ninnu jamana ninnu kɔnɔ parce que i bɛ jamana min kɔnɔ olu mɔgɔw n'i y'u financer ni wari ye ou bien n'i ye fɛn d'u ma u bɛ se k'i yɛrɛ bali ma i bɛ tɔɲɔni ta k'a samari dibi la an bɛ dugawu kɛ an balimakɛ ye n'o ye Sise Sunkalo Sise Alaji Sunkalo Sise n'ale ye maliyɛnw dɛmɛbagaba ye a bɛ janfa kɔlɔn da la mais n b'a dɔn a tɛ bi kɔlɔn in kɔnɔ a bɛ na bɔ ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu k'a ye mais maliyɛnw ka o yɔrɔ sama-samani o nɔfɛ k'a fɔ ko i tɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye i bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na mais hakili la maliyɛn de l'extérieur président ba n'o ye président Abibu Sila an b'a fɔ nin yɔrɔ la ka waleɲuman dɔn cɛ mun don a jɔlen don dutigi mun don bɛɛ gɛn ni bɛrɛ de b'a bolo ale tɛ komi n'i bɛ bagan gɛn i bɛ bagan gɛn bɛɛ gɛn ni bɛrɛ kelen ye Abibu Sila ka bɛɛ ka gɛn ni bɛrɛ de b'a bolo a bɛ se mɔgɔ mara fana na donc an b'a dɔn a bɛ sariyaw tigɛ ka ɲa a bɛ se a ka baaraw kɛ cogo la an bɛ dugawu kɛ Guinée équatoriale kaw ye tuguni passeport ko fana na tile fila na u y'a kuma ca an b'a fɛ Mali gouvernement ka wuli k'i jɔ k'an dɛmɛ o la ambassadeur mun bɛ yen a ka dɔn k'a fɔ k'an bɛ Mali kura de la an bɛ Mali kura de la dɛ bon donc jamanatigi ka représentant bɛ yɔrɔ o yɔrɔ parce que ambassadeur bɛ komi jamanatigi ka représentant de donc u bɛɛ ka ɲi ka kɛ komi jamanatigi bɛ baara min kɛla jamana kɔnɔ bi n'an bɛ waso n'a ye donc u k'u hakili to olu jamana ninnu na ka sababuya kɛ o don Guinée équatoriale bɔra u dusu kasilen u ko n'u taara passeport dilanyɔrɔ la u ko u bɛ 4000 de minnu na fɔlɔ ko tɔgɔ sɛbɛnni wari o tɛ diɲɛ fan si Mali passeport bɛ prix dɔnnen don n'i taara i b'i ka dossier déposer mais dossier déposer wari 4000 donc an b'o ko la fɔlɔ komi a kuma sera faamaw ma kaban u b'a k'o traité la donc an tɛ se k'o suite fɔ donc Guinée équatoriale kibaruya la an bɛ dugawu k'u ye harisa ni ala sɔnna ma ala ka ko ninnu ala ka ban amina rabi Soumaïla Traoré an ye kibaruya fana sɔrɔ k'a fɔ député kɔrɔ dɔ bɔra Mali la yan ko ka t'i sigi aw fɛ Afrique centrale la ye nka ka tɔɔrɔ n'a ka degun kɔni bɛ ka se malidenw ma bi in na nin ko in e y'a kibaruya sɔrɔ wa a ko bɛ cogo jumɛn na Soumaïla Traoré o kɛra Kisasa de Kisasakaw tulo bɛ n na Congo Kisasa ale an bɛ nin bɛɛ an b'an profiter parce que an b'a dɔn an ka jamana an bɔra galon kɔlɔn kɔnɔ ka ban sinon an ye san caman k'a la donc maliyɛn de l'extérieur fana anw bɛ k'u soutenir cogo min an bɛ fɛ u fana ka an dɛmɛ kosɛbɛ parce que député kɔrɔ dɔ dun bɛ yan wagati jan tɛmɛnen ninnu na a bɔra yan nɔ kow ma ɲɛ a bolo a taara Kisasa ye nafolo kɔni b'a bolo a bɛ taa a bɛ baga aw ma de n'a y'a sɔrɔ aw ka bitigi sisan nɔ aw b'a sara $600 donc n'ale taara dɔrɔn a bɛ don dutigi la a bɛ yen yɔrɔ in bɛɛ ta location ou a bɛ dun in san donc aw b'a sara 600 a b'a fɔ ko 1200 ou bien $1000 ale bɛ kɔkankale k'i la voilà a bɛ kɔkankale k'i la ka gɛlɛya s'aw ma dɔrɔn a ka baara bɛɛ y'o de ye kabini a b'a kɛ dɔɔni dɔɔni fo mɔgɔ bɛɛ y'a dɔn n'a ye sisan donc o fana ka dossiers bɛ sira kan ka don faamaw bolo parce que ko bɛ ka kɛ Mali la ni faama ninnu n'u bɛ k'u seko ni damayira kɛ mɔgɔ mina ninnu ni fɛn ninnu na maa si kana miiri k'a bil'i kunna k'a fɔ n'i bɛ kɔfɛ fo n'a sɔrɔ Mali passeport t'i bolo ou bien ni maliyɛn tɔgɔ t'i la n'i ye kojugu kɛ maliyɛn na ou bien n'i ye kojugu kɛ Mali la dɔrɔn i bɛ na i b'a tɔnɔ na i fana b'a tɔnɔ sɔrɔ parce que fɛn bɛɛ tɔnɔ de b'a la
donc wulikajɔ b'o fana nɔfɛ mais ne bɛ min fɔ an balimakɛ in ye a ka sabali parce que tɔɲɔni man ɲi parce que a bɛ kɛ sababu ye maa caman dayirimɛ bɛ maa caman de dayirimɛ bɛ ka tiɲɛ nin cɛ in bolo kisasa ye komi Platon n'a ɲɔgɔnnaw tɔgɔ fɔ ten mais n'a yɛrɛ y'a ye a b'a dɔn k'a fɔ k'an b'ale de ma et puis ne tɛ foyi ye ale kɔrɔ mais ko in an y'a dɔn dossier mun kɔnɔ ani fɛn mun kɔnɔ fo n'a sɔrɔ a faso de tɛ Mali ye a bɛ jamana min fana kɔnɔ n'a k'a bɛ sanfɛ sɔgɔ sɔgɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ min bɛ se kɔ la ka tɛmɛ a kan donc Ala fana bɛ yen a kana ɲinɛ o kɔ ko n'i ye ko n'i bɛ ko la i k'a dɔn ko Ala bɛ yen Maliyɛn bɛ wuli cogo min nin tɔɔrɔ nin ɲani mun na bɛɛ bɛ taa dayirimɛ de ɲini pour que somɔgɔw ka bɔ nɔgɔ la aw k'a dɔn k'a fɔ ko Maliyɛn de l'extérieur ka jɔyɔrɔba de bɛ Mali kɔnɔ yan de an ye siraw dilan an ye jiw lataa an ka duguw la k'a sɔrɔ hali gouvernement ka baara tɛ an b'an ka dugu bɛɛ balo an bɛ forage sen an bɛ fɛnw kɛ an b'a k'an yɛrɛ wa dɔgɔtɔrɔso jɔ ka ekɔliso jɔ donc Maliyɛn de l'extérieur o de la voilà foyi o de la n ko jamanatigiw ma u k'u hakili to Maliyɛn de l'extérieur la u k'u hakili to an na kosɛbɛ n'an fana ko tɔɔrɔ ko min b'an na ani ko caman de b'a la dɛ u k'an dɛmɛ yɛrɛ de quoi hali an ka ɲɛmɔgɔ jugu minnu b'an bolo yen nɔ ou bien n'u lasigiden jugu b'an bolo n'an y'a dénoncer dɔrɔn u ka ɲi ka wuli u kama k'u gɛn ka bɔ yen. Soumaïla Traoré kulun sɛnsɛnna ka se siɲɛ ma waati sɛbɛkɔrɔ koro n'an bolo miniti kelen kɔnɔna na n'a fɔra k'e ka bi jɛmukan kun cɛ yanni ani ka sigi wɛrɛ cɛ bari an ka sigi tɛna dan nin ma k'i to Mali kɔnɔ yan tuma ni tuma ani bɛna to ka baro kɛ n'a fɔra k'e ka kɔrɔfɔw kun cɛ bi e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. n bɛ min sɔrɔ k'a fɔ dɔrɔn Maliyɛn de l'extérieur bi hami mun b'an na ani tɔɔrɔ min b'an dusukun na o ye an ka sokow ye ani an ka terrain ko ye an tɔɔrɔlen don o la kosɛbɛ n'i ye Maliyɛn de l'extérieur tan o tan ta i bɛ sɔrɔ kɔnɔntɔn bɛ a dusu kasilen don n'i dusu ma kasi terrain san yɔrɔ la n'a tɛ mɔgɔ 2 3 tɔgɔ la i dusu bɛ kasi i y'a bila i somɔgɔw mun ma a y'i namara ka taa kɔngɔ kɔnɔna d'i ma soit u bɛ k'i ka so jɔ u b'i namara u bɛ siman ni fɛn ɲagami a kɔni ko ka ca bɛɛ découragélen don n nana kɔni n bɛ wuli ka jɔ min na a belebele fɔlɔ k'a ɲɛɲini pour que Maliyɛn de l'extérieur bɛ se ka terrain jɛlen sɔrɔ sojɔla fana ɲuman b'an bolo k'a ɲini pour que u ka so bɛ se ka jɔ i tɛ wari di dɛ sopassement de bɛ kɛ a bɛ photo ta ka ci i ma i ka mɔgɔw bɛ na n'a ka don u bɛ marteau ta ka gosi n'u ko a ka ɲi i b'a wari sara an bɛ n'o de kɛ n'o tɛ ka wari ci bi k'a kɛ ɲɛ an sɛgɛnn'o la maa si dalen tɛ mɔgɔ la tugun n'i ko mɔgɔ min sisan nɔ a ye wari ci ka na n bɛ so jɔ a ye maa si t'a ci ka na donc terrain jɛlenw bɛ yen n y'a ɲɛɲini ni société dɔ entreprise dɔ ye ɲɔgɔn faamu entreprise ka ca ba n'a si ye i yɛrɛ b'a dɔn entrepreneur bɛ fɛn bɛɛ mais n yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛli mun kɛ n y'a ye minnu ta jɛlen don donc n'a nataw la an bɛna sigi nin plateau in kan n'a mɔgɔw bɛ na an bɛna kuma na fɛn mun ye ladilikan ɲɛ fana n b'a di Maliyɛn de l'extérieur yo minnu bɛ Mali kɔnɔ ani bɛ Mali kɔfɛ o u k'u jija ni kibaruya b'an ka jamana ninnu kɔnɔ Afrique centrale an ka jamana kɛcogo ni an n'o tɛ kelen ye dɛ u k'u jija u kana to ka teliya ka bɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ka kumalankolon fɔ parce que an bɛ jamana min kɔnɔ jamana in denw u kɛlen don k'an to yen nɔ hali n'o sɔrɔ u b'a fɔ ko an b'u ka jamana kɔnɔ an bɛ ka wari sɔrɔ u ka jamanatigiw y'an bonya de mais n'aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ an ka mɔgɔ dɔw bɛ to Mali la yan nɔ ka nani ta k'an ka jamanatigiw sɛgɛrɛ ye donc n'u nana dimi an muso ka ca ye an denw ka ca ye ni bɛɛ ye o surtout an Maliyɛnw tuma bɛɛ b'anw de ka mɔgɔw ye bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ ka dɔ fɔ jamana ma u ka sabali n'u ye ko y'an ka jamana min kɔnɔ u k'an makutu u k'an hinɛ n'a yɛrɛ u k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ ka fɛn ɲini olu de kama n'olu kɛra sababu ye ka bɔnɛ s'an ma yen nɔ a bɛ gɛlɛya an bolo dɛ donc o de dɔn donc an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Soumaïla Traoré an b'a jigiya k'a fɔ ni ladilikan minnu dilen filɛ nin ye a mɛnna walima a donna tulo kunnandi kɔnɔna na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n bɛ fɛ ka foli di n jatigikɛ ma parce que dunan n'i nana dugu la hali n'i ye miliyari sɔrɔ i b'i jatigi de fɔ i jiginna maa fɔlɔ min kan i kana ɲinɛ o kɔ bɛɛ k'i hakili to o la a kɛra i fa ye a kɛra i balima ye o n bɛ Ibrahim Fofana fɔ ale de ye n jatigikɛ ye n'i y'a ye n bɛ Soumaïla Kongo n'ale dun m'an bisimila n jigin dɔn n'a dun ma taa n kunbɛn ka dugu yira n na donc n tɛ se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye mais ni n ye fɛn o fɛn sɔrɔ Kongo bi tɔgɔ o nafolo o n b'ale de fɔ ka barikada parce que don min na a y'i bolo dɔn n kɔrɔ maa caman dun tɛ se k'i bolo dɔn mɔgɔ kɔrɔ k'a jigin o dɔn a ye ne jigin n tɛ ɲinɛ o kɔ bon bɛɛ de dɔn a bɛ an bɛɛ de kan an bɛ Fofana kɛ fo ka président Dabi Kulubali fo ka Mohamed Tunkara fo Kinshasakaw fɛ yen nɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Gakou yɛrɛ hakili la ale fana bɛ Bamakɔ yan an bɛ Mamadu Gakou an bɛ a fo ni Ala sɔnna ma ka an kanubaw bɛɛ lajɛlen fo Congo Brazzaville kaw fɛ yen nɔ an tɛ sɛgɛn ka ɲinɛ k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i nɔ bɛ Brazzaville ko pɔtɔpɔtɔ an bɛ pɔtɔpɔtɔkaw fo kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra pɔtɔpɔtɔ an bɛ taa Pointe Noire kaw an b'u fana fo Congo duguba tɔ bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Soumaïla Traoré ale bɛ yan nɔ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na don n'a natalaw la wulikajɔw ni cɛsiriw bila n bɛ sen kan walasa malidenw minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don tunga ma u bɛ se ka so sɔrɔ cogo min na lafiya la
o émission an bɛ n'o k'a dama émission ye don n'a nataw la tunkarankew bɛ se ka so sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni tribunal lataga ye lafiya kɔnɔna na ni ala sɔnna ma an bɛna an da don o la don n'a nataw la wa nin tɛna k'an ka jɛmukan laban ye komi Sumala bɛ Mali la yan tuma ni tuma ka to k'a wele an ka to ka nin émission in ɲɔgɔnnaw kɛ ka bilasiralikan di malidenw ma minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don farafinna cɛmancɛ bolo ma u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ kisɛw la cogo min na u ka sigiw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na an bɛ Sumala yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri la ka fɔ ko i ni baraji halisa ala ka barika don baaraw la ka se MMM ka a jɛkulu ka bɔlɔlɔ sira maa bɛɛ lajɛlen fo minnu b'a su TikTok sanfɛ minnu b'a groupe sanfɛ WhatsApp kan Facebook kan bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'i yɛrɛ fo k'i Tarawele merci beaucoup i ma kɔɲɔmuso fɔ dɛ i filɛ ka baara ɲuman min kɛ jaralakaw tɛ se ka nin kɛ u tɛ se ka nin kɛ ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman merci beaucoup nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ maa welelen Ismaila Tarawele CMMM président don an n'a ka barosigi an b'a jigiya ka fɔ faamuyali caman sɔrɔla la k'a ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolo suma ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan ala k'o yira an na ni o ye faso jɔ kɛnɛ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى